an ye matière baden kɛ école la an ma miiri minnu tɔgɔ la yɛrɛ ne ko e bɛ moral fɔcogo dɔn an ka kan na mɔgɔ denmisɛnnin caman bɔra na dɛ ko moral tan. Bienvenue sur notre espace, comment dirais-je? Bi an bɛna moral de kɔrɔ f'i ɲɛna an ka kan na. Moral ale ye kalan suguya de ye min kɛ kun ye ka jogo don mɔgɔ la. An bɛ to ka jogo ni sɔn fɔ lon wɛrɛ an bɛna ɲɛfɔli kɛ o fɛnɛ kan. Jogo o ye mɔgɔ delilanko ɲuman minnu bɛ i la. Jogoyali o de ye ka delilanko ɲumanw don mɔgɔ la. K'a fɔ mɔgɔ ye ko sonyali man ɲi, nkalontigɛ man ɲi, dɔlɔmin man ɲi, i kan ka foli kɛ, i kan ka nin kɛ, i kan ka nin kɛ. Olu de ye moral ye min bɛ kalan denmisɛnnin kun yaasa ka jogo ɲuman don a la. A bɛ fɔ moral de ma an ka kan na ko juguya. Yaasa comment dirais-je ka bɔ i ka kuma la f'i k'i abonné anw na de ani ka to k'a partager yaasa comment dirais-je ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ ka kuma la. I ni ce.